Nabilayi Nuhu atwalu nasi umran, maaw bɛɛ la ale de ye sima ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ayiwa, Nabilayi Shuaibu min fɔra o la, min fɔra o ka kibaruya o si la, o ye khabaru ahadi, maa kelenw ka kibaruya dilen y'o ye. Ko Nabilayi Shuaibu ye san 300 600 de sɔrɔ si ye. Bon, o ye nadiru ye, fɛn min ye kelen kelenw ye, han, la la hukuma lin nadiri, fɛn min ye kelen kelen, kiiri tɛ d'o ma. Allahu akbar. Nabilayi Nuhu k'a ka mɔgɔw ma, aw ka Ala kelen bɛ bato, a ka siran Ala ɲɛ. Ne b'a fɔ aw ye, a ka tugu ne kɔ. N'o kɛra, Ala na yafa aw ma aw ka junumu dɔ la. N'o kɛra, Ala na aw makɔnɔ ila ajalin, ka taa tijali ma min kɛra tɔgɔ wele fɛn, n'o ye saya don ye. Ala ye tijali min da aw lasabali ye, mana min n'o tijali nana, la yuakharu, maa tɛ se k'o o la segin kɔ dɛ. N'aw kɛra taalamuna, n'aw kun b'o da kunna limaniya. Nabila Nuhu ko, ya ma ne Nuhu qawmi, ne n ka maaw wele su fɛ, n wele tile fɛ, du'a ye, ne ka weleli m'u jiri dɔwɛrɛ la, illa firaran, fo n'a kɛra boli ye. Ne Nuhu, tuma o tuma ni ye n ka maaw wele, n ko e Ala ka yafa u ma, o b'u bolokɔniden sɔɔri o tulodenw kɔnɔ, muso kana ka kuma mɛn. Siyaban, u y'u ka fini meleke u kunkolo la, musow kana ɲɛ u dumina kafiriya kan. O y'u yɛrɛ kuncɛ bonya, istikibara, yɛrɛ kuncɛ bonya dan bɛɛ la. O tɛmɛnen kɔ, ne Nuhu n ye n ka maaw wele kɛnɛ kan. O tɛmɛnen kɔ, ne Nuhu n ye bangeni kɛ lahum u ye mankan na, n ye gundoli kɛ lahum u ye kumakan na, gundo dan bɛɛ lajɛlen na. Ne k'u ma, astaghfiru, aw ka yafa ɲini kɛ aw ma fɛ, i k'a dɔn Alahu taala kana, Ala kɛra gafara, kabari caman masa ye. N'aw sɔnna ka astaghfirullah, Ala na sanji ci aw ma, midiraran, ni suruli caman ye. Ala n'aw jidi amwali, ni nafolo caman ye, ani denkɛ caman, jannati, Ala na nakɔ foro kɛ lakum aw fɛ, a na kɔfolon caman di lakum aw ma. Mun b'aw ye? La tarjuna waqaran, n'a tɛ boli bonya jigiya lillahi Allahu taala ye, baati Ala y'aw da atwara, lahala caman kan, maniji, jeliji, sogokuru, kolokuru, ka n'o fɛrɛ bɔ fo ka taa dacogo dafa. Alam taraw, yala aw ma se ka filɛli kɛ wa, cogo min khalaqallahu sab'a samawati, ni Allahu taala ye sankolo 7 da, a y'o kɛ biliyaw sanfɛ, a ye kalo kɛ fihinna, sankolo ninnu na, o bɛ a y'o kɛ nɔɔrɔ ye, a ye tile kɛ siraja, fitinɛminɛ ye. Ala ale de ye aw sindi o dugukolo kan sindili la. O tɛmɛnen kɔ, a bɛna aw lasegin dugukolo kɔnɔ, a bɛna aw labɔ labɔli la. Nin ye minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, ani nin ka kan, ani fiha tahyawna fiha tamutuna minha tukhrajuna, o bɛɛ ye kelen. Nin saba de ye pasasu. Ayiwa, Ala k'a n'a tigi sara. Allahu akbar. Ala ale de ye dugukolo kɛ aw ye fɛn fɛn ye mun sɔn aw ka don fiha minha, dugukolo kɔnɔ siratigɛw fɛ, fijaja, minnu kɔnɔ fɛrɛlen bɛ. Nabilayi Nuhu, ya ma i k'a dɔn ne ka maaw asawni, u ye ne ka yamarukan sɔsɔ, u tora maa de kɔ, lam yazidhu maalu, maa min ka nafolo maa jiri dɔwɛrɛ la, ani maa min denw maa jiri dɔwɛrɛ la, fo n'a kɛra taɲɛ ye. Nabilayi Nuhu ka maabaw ye dabali siri Nabilayi Nuhu na, dabali siri la ko baara min ye dabali siri, dabali juguba ye. Wakalu, u ko u ka maaniw ma, a kana ka jow bato ye k'o to yen, wudu jo, a kan'o ye k'o to yen, a kana suwa jo ye k'o to yen, yagusa bato, a kan'o ye k'o to yen, yawuka bato, a kan'o ye k'o to yen, ani nasiri jo, a kan'o bato ye k'o to yen. Nabilayi Nuhu ka kuma kosɔn, Ala ko cogo di? Wakad adallu, ba tɛ bin jo ninnu ye lafilili kɛ maa caman na. Ala, e kana, Ala e kana tɔɲɔnikɛlaw jiri dɔ wɛrɛ la, fo n'a kɛra filibagantɔya ye. Mimma khati'atihim. Nabila Nuhu ka maaw ka kojugu kosɔn o wari ko u y'u bɛɛ to tufana ji kɔnɔ, u y'u bɛɛ don naaran tasuma kɔnɔ. Ya laala kɔrɔ tasuma kɔni ji a bɛ ji de ji b'o faga. Ninnu ka tasuma tasuma min wulila ninnu na, a bɛ ji de jukɔrɔ. Allahu akbar. O ma dɛmɛbagaw sɔrɔ olu bolo min dunillahi n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. Nabilayi Nuhu ko ya ma ne b'e deli dayyaran kafiri den min bɛ du jɔ i ka n'o kelen to dugukolo kan kabini kafiriw la. Kafiri den min bɛ bawo ni mɔgɔ sara ko kara a ye den to, ko a ye denkɛ ta ko ja si bɛ yen, ko Ala ka n'o to kafiriw la dugukolo kan. I k'a dɔn e Ala, n'i ye kafiri denw to, yudillu ibadaka, u bɛna i ka jɔnw lafili. I bɛna kafiri den minnu fana to, olu tɛ foyi wolo fo n'a kɛra maa jugujugu gansan ye, kafiri juguba, u b'o dɔrɔn de wolo. Ya ma e ka yafa ne Nuhu ma, e ka yafa n fa ni n ba ma, e ka yafa maa ma ni maa min donna ne ka so kɔnɔ muminilama. Ala e ka yafa mumini cɛmanw ma, e ka yafa mumini musomanw, fo ka taa se alikiyama don ma. A ye nin dugawu de kɛ ka bila mumini ninnu na. N'i bɛ kira min kɛ, n'i ko la ilaha, sisan anw b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah, ko ni maa maa y'o fɔ ko Ala ka yafa bɛɛ ma. Nabila Nuhu y'o ɲini Ala fɛ. Ala e kana tɔɲɔnikɛlaw jiri dɔ wɛrɛ la illa tabaran, fo n'a kɛra halakili ye. Ni jinɛw ko fɔ sura ye makiyatun mankan don. Ayiwa, aleykum salam. Ah. Mhm. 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 ويجعل لكم أنهارا. آه. Mhm. Mhm. Istighfaru. Mhm. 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 Allahu Akbar. Ah. Allahu Akbar. Istighfaru. Istighfaru ale de bɛ fɛn bɛɛ nati. Istighfaru. A ye min fɔ a ba 70 k'a kɛ kalancogo ɲuman na. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ka a ba 70 k'o kɛ. I mana ba kelen o ba kelen kɛ, i bɛ فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. I bɛ nin siɲɛ 10 kɛ. N'i bɛ i mana ba kelen o ba kelen kɛ, i bɛ nin siɲɛ 10 kɛ. Lansara lansara wula, alamisa alamisa lansara, i y'a faamuya, i b'i sigi sani ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma. I b'i sigi ni seli ni seli tiɲɛna, i bɛ wuli ka taa seli ta dɛ. A ye min fɔ, maa kelen tɛ se ka seli mun ka s'o ma, i ka wuli ka taa seliji nin ta, o tɛ baasiya la. Ni seli tiɲɛna dɔrɔn, i bɛ taa seli ta, parce que ni maa min delilen t'o la, wajibi ye sunɔgɔ bɛ na, i bɛ jigin wa n'i sunɔgɔra seliji bɛ tiɲɛ. I y'a faamuya, i bɛ taa seliji ta. N'i y'a kɔni kɛ, i ma bɔ ka taa yɔrɔ si fo taa seliji tali min kɛ, ni a y'a f'i ye cogo min dɔrɔn, a banna, a bɛ ɲa. A ye fada seli, n bɛ wuli ka fada seli. Waaleykum salaam. Ka mun kɛ? Na ni sunsunni min bɛ n'a tɛ n bɛ dan na. Allahu akbar. Fɛn bɛɛ tɛ se i kɔnɔ, kuma t'o nɔfɛ. Suratul jinni, nin ye jinɛw ko fɔ sura ye. Mankan don samani wa ishiruna aya, aya 28 de bɛ sura in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Diɲɛ nɛɛma labɔlentigi ye Alahu taala ye. Arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlentigi don. Ayiwa, nin jɔlen filɛ, a k'u ye papiye min filɛ a bolo, dossier min filɛ a bolo, o ye dɔ de ka a tigi y'a tɔmɔ, a y'a tɔmɔ Banankabugu de la. I mana ye n'a nana n'a ye ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan, a fɔ a nakun ye, a y'a fɔ n ye, ne kun ka ka na n'a ye kɛnɛ kan mɔgɔw k'a ye. Ne tɛ bɔ su fɛ sa, ka se Banankabugu walima ka taa fɛn sɔrɔ yen. I y'a faamuya? Ni bara A ka carte d'identité t'a kɔnɔ, carte d'identité saba o de b'a kɔnɔ. Ayiwa, ani min y'a to u nana n'a ye anw fɛ yan, ɔ ne ni ne foto ni foyi foto b'a la, a tigi nana n'a ye o de kosɔn. O de y'a to n'a sera, an b'a fɔ mɔgɔw ye a tigilama ka minɛnw de tununna. I bɛ carte d'identité, i bɛ kelen tɔgɔ fɔ a la, n'i y'o tɔgɔ fɔ, a tigi n'a yɛlɛjɛ k'a dɔn. A ye kelen tɔgɔ fɔ n k'a mɛn, a fɔ kɛ a bila kun kɔnɔ. O tuma e ye bagan de ye, i tɛ fɛn dɔn wa? Mɔgɔw bɛ k'o fɛn bɔ ka d'i ma. Han, nu jara, nu jara de ka o de kara. A fa ye Yusufu Jara ye, a ba ye Bintu ye, a fa Yusufu Daramɛ, a Danbele, ba ye Danbele ye, fa ye Jara ye. A y'a d'a ma. Allahu akbar. Qul ya Muhammad, ye k'a fɔ o hiya, o ye wahayi kɛ ka na ne Muhammadu ma k'a fɔ ko ɲɛ ko jamakulu ye lamɛnni kɛ n ka kalankan na kabini nasibe ni jinɛw la. Jinɛ ninnu ko anw ye mɛnni kɛ kuranɛ la min ye kabako, min kabakoyalen bɛ kosɛbɛ, kuranɛ min b'a kana ila rusuli, ka taa kanan sira ma. O de kosɔn anw limaniyara ni kuranɛ ye. Anw tɛ maa kelen si filankafoya birabbina n'an ma ye. I k'a dɔn ko ɲɛ jaddu rabbina, anw ma ka galengiya sekɔrɔtalen bɛ, sahibatan, anw ma ma muso furumuso minɛ, anw ma ma den wolo. I k'a dɔn ko ɲɛ safihuna, anw ka nalɔmɔ kun kɛra, yaqulu, o bɛ fɔli kɛ, alallahi, ka da ala la dantɛmɛ kuma la. Wa inna, anw jinɛw, anw y'a bisigiya ka an ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen na sababu lan taqula al ins. A ko maaw ɲɛna ko adamaden tɛ foyi fɔ nkalon, jinɛ tɛ foyi fɔ kadiban nkalon na alallahi, ka da ala la. Kun kɛra anw ɲɛna ko adamaden tɛ nkalon da ala la, ko jinɛ tɛ nkalon da ala la. Jɛnɛ ma tɛ, jɛn ma tɛ, karamɔgɔ Sidibe. Ayiwa, n'i y'a mɛn an ka taa wa inna, i k'a dɔn ko ɲɛ cɛ dɔw kɛra kabini adamadenw na, olu bɛ tanga ɲini kɛ ni cɛw ye kabini jinɛw la. Olu ka jinɛw ye o tigilamaw jidi dantɛmɛ baara la. I k'a dɔn jinɛw olu yɛrɛ tun b'a bisigiya kama i n'a fɔ cogo min na aw adamadenw ye min bisigiya, o ye jumɛn ye? Ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu ka bɔ ala tɛ maa si kunu, ni maa maa sara ko ala t'i kunu. Anw jinɛw lamasina sama, anw ye sankolo mɔmɔ, an taara sankolo sɔrɔ u kɛlen bɛ k'a fa garidi la min garidi ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ, ani dolominɛ. Anw jinɛw, anw kun kɛra an b'an sigi sankolo la sigiyɔrɔw la mɛlɛkɛw ka kuma mɛnni kosɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara k'i bɛ taa lamɛnni kɛ alana sisan sihaba, i bɛ taa dolominɛ sɔrɔ i ɲɛ o gɔnnen bɛ k'i makɔnɔ. Anw jinɛw, anw t'a dɔn a saridon yala tɔɔrɔ don urida, n'u y'o de laɲini ni maaw ye maa min bɛ dugukolo kan bara. N'anw kun ye kibaruya min bɛ mɛlɛkɛw la, an bɛn'o f'u ye ni an balil'o kɔrɔ. I b'a sɔrɔ n'ala de b'a fɛ ka na tɔɔrɔ se dugukolo mɔgɔw ma, walima aradara bon, o ma ye laɲini kɛ n'u ye rasadan ni hɛrɛ de la. Anw jinɛw, maa ɲumanbaw b'an na kuranɛ mɛnni kɔ. Han, nka maa wɛrɛ b'anw na, o tɛ ɲuman, o tɛ ɲumanw ye dɛ. Anw jinɛw kɛra jamakuluw ye kidada min fara faralen bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Silamɛw b'an na, kafiriw b'an na. Wa inna, anw jinɛw, anw y'a bisigiya an ka bɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu. An tɛ se ka taa ka ala dan dugukolo kan, an tɛ se ka taa k'a dan haraban bolili la. Anw jinɛw mana min n'anw ye kalan sira min, n'o ye kuranɛ kalankan ye, anw limaniyara n'o ye. O de kosɔn mɔgɔ min ni maa min limaniyara ni ma ye, fala yakhafu, i tɛ siran baksan nagasili ɲɛ i tɛ siran tɔɲɔni ɲɛ anw jinɛw silamɛ jɔnjɔnw bɛ an na maa jɛngɛnenw yɛrɛ fɛnɛ bɛ an na o de kosɔn mɔgɔ min n'i silamɛyara olu jamakulu olu de ye kɛrɛnkɛrɛnli kɛ arasada kanan sira la amma maa jɛngɛnenw olu kɛra hababan takurunan ye jahanama tasuma ye wa an ko bɛɛ lajɛlen na sababu an bɛna kɛ ni silamɛw tilenna ala tariqa silamɛya siraba kan walahi anw masa kun n'u lamin ji la wala min ye ji camanba ye an b'o d'u ma ka musa an k'u jarabi o hɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ min n'i y'i kɔ den ka bɔ i ma tɔgɔ fɔli ma anw masa bɛna o tigi don lasaba kɔnɔ sada min yankata bɛ yɛlɛ sanfɛ a k'a dɔn misiriw misiriw ye ala de ta ye a dan aw kana maa kelen wele ka fara Alahu taala kan i k'a dɔn ko ɲɛ mana min ala ka jɔnkɛ n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam wulilen a bɛ ka ala wele batini nakili kɔnɔ jinɛw surunyana o bɛna kɛ lubadan tun ye ale ye ala kira kan jinɛw nana don o bɛ ɲini ka kɛ ton ye a kan ala sigi ko k'a tun bɛ a bɛ ka kalan kɛ ale tulo b'a la jinɛ bɛ ka jigin kalankan bɛ ka turu a la ala ye jama caya fɛ adamaden mana caya a man ɲi dɛ adamaden mana caya dɔrɔn a funteni jamaba min filɛ n'aw tɛ yan n'i ye mikoro kelen o parle kelen sigi diɲɛ bɛɛ b'a mɛn a ye jama ta jama t'a mɛn adamaden funteni min bɛ wuli ala kɛra kira ɲɛ b'u la n na kiri tigɛ a ye kalan kɛ ka tila u na kiri tigɛ a yɔrɔ aw kana ni kiri y'a fɛ a ye kiri tigɛ u ye u wulila ka taa Allahu akbar ala ala kira ko innama ne bɛ ka ma de wele a dan ne tɛ maa kelen filan ka fɔ yan ni ma ye ya Muhammadu a f'u ye ne Muhammadu ne tɛ tɔɔrɔ mara lakum aw adamadenw ye n tɛ kanan sira maraw ye ya Muhammadu a fɔ ne Muhammadu ahadun maa kelen se ka ne kisi ka bɔ ala ka lazaba bolo n tɛ jigi sama yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ min dunihi n'a ma kɛ ni Alahu taala kelen pe ye fo n'a kɛra laseli ye ka bɔ Alahu taala yɔrɔ a n'a ka kiraya k'o lase aw ma mɔgɔ min ni maa min ye Alahu taala ka yamarukan sɔsɔ i ye ala kira ka yamarukan sɔsɔ yɔrɔ jahanama tasuma bɛɛ lahu tigilama ye ala ka ma tigilama dumuni bɛɛ tasuma in kɔnɔ abada abada hali idza tumana min ni kafiru ɲɛ dara fɛn kan u bɛ ka babagali ka daka min k'u ye n'o ye lazaba ye n'u ɲɛ dara ka tuma min fasayalamuna wajibi don u bɛna dɔn o don jeni don maa min lafulen bɛ dɛmɛbaga la maa min ka dɔgɔ jatela ni kɛra badiri don badiri don selen kafiri y'a dɔn kafiri ka ca silamɛ ye nka sɔrɔ silamɛ de ser'u la ya Muhammadu a f'u ye in adiri ni nafu ye in adiri ne t'a dɔn ma yala fɛn ka surun wa o bɛ ka fɛn min bagabagali da kan ta u ye n'o ye lazaba ye am walima yajalu rabbiya ne ma bɛna kɛli kɛ amadan danna lahu fɛn ye ne ma de ye ko dogolen dɔnbaga ye a dan a tɛ maa kelen si yingi a ka ko dogolen kan fo kana kɛ maa min irtada n'a jɛnna maa min ma kabini kira la wa a jɛnna maa min ma ala kira b'o la alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan n'i y'o fɔ i b'a tɔ fɔ illa man irtada min rasuli ni illa man irtada fɔ ala jɛnnen bɛ ala kira ma o tuma gundo o gundo bɛ ala kira b'a bɛɛ dɔn gundo o gundo bɛ yen ala y'a bɛɛ dɔn ne de ala kira ma sana yɛlɛ su Allahu akbar i k'a dɔn ko ɲɛ ala bɛ donni kɛ n'a bɛ ciden ci ka na kira ma a bɛ donni kɛ ciden ɲɛfɛ a n'a kɔfɛ arasadan malikaw la minnu b'a tanga mɔgɔ sɔrɔ ala ka se k'a dɔn ka da bila o k'a fɔ kiraw ye laseli kɛ u ma ka cikan na ala ye lamelekeli kɛ ni fɛn ye fɛn bɛ kiraw yɔrɔ ala b'a kalama a ye jateli kɛ ko lase fɛn o fɛn adadan a bɛ jate dɔn n'Alahu taala bɛ dugukolo kan. Awɔ. A y'a tɔ a y'a tɔ fɔ kɛ fɔ. Assalamu alaikum. Silamɛya kun ye min fɔ. Ko fɔ suran ye makiyatun man ka dɔ fana ka inna rabbaka ya'lamu ka taa bila laban na o ye madinaka ye a bɛɛ lajɛlen aya 19 walima aya 20 de bɛ suran in kɔnɔ. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye Alahu taala ye. Arahimi lahinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Ya e birifini melekelen tigi. E ka su bɛ jɔ nafila la Ala ye. Fo n'a kɛra ncinin ye. A tilancɛ don Ala ye. Walima i ka dɔ bɔ tilancɛ la dɔɔni a tila saba ye. Walima i ka jidili kɛ tilancɛ kan ka taa sulusoyini ma. E ka kuranɛ kalan k'a bila bila tartila bila bila la arabu kelen kelen kelen. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. كاكران دون دون كالبلا. هذا جودي. أو مساء قول واجب دامنا كربة فلي. إيه محمد ما ثقيلا مية كربة جرين ودرنا فرا ما هو إلا به. أما بقى في اللبن أما نكمل جرين في ما درنا فرا. A ko Musa ma ko k'a ka bɛn ni fanga ye Musa ta kɛra o ye a ko Yahaya ma k'a bɛn ni fanga ye o ma fɔ Ala kira ye a ye labɛnnen don tuma bɛɛ. Allahu akbar. I k'a dɔn ni maa min y'i da ka sunɔgɔ n'i wulila dugutila fɛ n'i bɛ nafila singe o kɔnɔ o dugutila ma wuli o de ka gɛlɛn wa an dusukun ni da ka bɛnni na o de tilennen bɛ ila kɔrɔfɔ la n'i da ka sunɔgɔ n'i kunna i seli ta n'i jɔ n'i ye kuranɛ kalan na i b'a fɔ ko min dɔn kɔrɔlen ko nin tɛ a bɛ nɔgɔya i nɛn kan ayi bɛɛ hali n'i tɛ dɔwɛrɛ dɔn galikulu walahi ni kula birabi falaki birabi nabi i sunɔgɔlen mana wuli a bɛ nɔgɔya i da ma ka tɛmɛ waati tɔw kan. Allahu akbar. Inna sabhan i k'a dɔn nɔɔni bɛ e Muhamadu ye tile kɔnɔ tawila nɔɔni min n'o ka jan nɔɔni min kuntagala ka jan ni dugu jɛra i ye bɔ i ka so kɔnɔ i bɔtɔ ka na i bɛ k'i nɔ bolo nin bɛ taa o ni nin bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nin bɛ taa o ni nin bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de ye nɔɔni ye i bɛ ka nin min kɛ o de ye fiɲɛ faratɔ ye i bolo. Ni kɔnɔ bɛ taa o b'a ta kɛ tan ni jigɛ don o b'a ɲangi yɛrɛ n'i donna ji la i b'o min kɛ ani tabatɔ a bɛɛ ye kelen ye. Ka bɔ i ka so sani k'i se sugu la i bɛ taama min kɛ i t'a dɔn ko i bɛ damu na k'o ka di ala fo ka i dɛsɛ se ka wuli ka jɔ ka taama bon i b'o min kɛ tile kɔnɔ. Ale ma fɛn f'i ye o la t'o kɛ o y'i ka balo ɲini tuma ye a ko cogo di ni su kɔni kora wuli dugutila bɛ ka seli i k'i tɔgɔ i ma tɔgɔ fɔ i k'i tigɛ ka bɔ mɔgɔw ma ka taa Ala kelen pe ma i ka bato tuma tabtila tigɛ dan na lɛri dɔ bila kana kuma mɔgɔ fɛ o kɔnɔ kana foyi kɛ i ɲɛsin Ala bato ma o kɔnɔ o y'a nɔgɔman a dɔgɔmanin kɛ k'i ka miniti 15 ta. Don o don tile wagati dɔ filɛ miniti 15 i k'o ta wa aleykum salaam awɔ. Yɛrɛ ye min bila i kun n'o fɛn tɛ bɔ in daga ma yala b'o dɔn anw tɛ kɔrɔtɔ mɔgɔ ma yala yala ka baara ye i ye min bila i kun 200 ni ne ko s'a ma a b'a di a silamɛw Bubu Bacili bɛ yan na d'a ma su in na musaka. Ni kɔni bɛ misi ɲɛnama sɔrɔ, n bɛ misi ɲɛnama sɔrɔ n'Ala sɔnna ma, mɔgɔw fana bɛ dumuni kɛ fo ka fa. Ni Ala sɔnna, mɔgɔw bɛ dumuni kɛ fo ka fa, inshallah. Lɔgɔma n'a y'i diya, lɔgɔma lɔgɔma tatɔ i ni sogo bɛ taa i bolo. Minnu bɛ sogo dun, ne tɛ sogo dun dɛ, ne tɛ sogo dun. Awɔ, n y'o dɔn. Ne tɛ sogo dun han. Awɔ, sɛ walima walima tɔ walima kami walima jɛgɛ. Allahu akbar. I bɛ miniti 15 ta tile la k'o bila i ka so kɔnɔ. N'a lɛri sera dɔrɔn, seli ta, i k'i sigi, kana kuma maa si fɛ. Ala ka kuma ka di وتبتل إليه تبتيلا. Sotani o de di ko i ka maa ka fɛn kɛ, i ka lazimu kɛ la. N'i bɛ lazimu kɛ, i kana kuma maa fɛ wagati min fɔra. I b'a sɔgɔma ta, i ye lazimu miniti 10. A don jumɛn bi wa? Ah bon, k'a yɛrɛ n'a ka monturu kɔ ni min y'a ye, a k'i sigi n'a yɛrɛ dɔrɔn, a bɛ d'i ma. I b'a fɔ a ye k'i sigi n'a yɛrɛ, a bɛ d'i ma. Maa tɛ se ka taa n'a ye n'Ala sɔnna. Hmm. Ahan. واذكر اسم ربك o don wa? Ahan. Ahan. Nafila. إن قول واذكر اسم ربك عام بعد خاص، المعنى دم عليه ليلا ونهارا على أي وجه كان من تسبيح، كما هي بسم الله الرحمن الرحيم. فوق أتكلم ناي جيباك وناي جيباك سبحان بسم الله سبحان الله، ناي جيباك الحمد لله، ناي جيباك لا إله إلا الله. I ka dumuni kan. Bon, ni maa bɛ nafila seli, nafila kɔni na, a ɲininen don Maliki fɛ, n'i bɛ nafila seli, i bɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kalan. N'i y'o kalan, بسم الله الرحمن الرحيم i b'o fɔ. Suran suran bɛɛ ni bisimilahi b'a kunna, nafila i bɛ bisimilahi fɔ a bɛɛ la. O ɲininen don, o ka ɲi. Salam. Ala bɛ nɔgɔya k'an n'a ye. Ayiwa, an ka taa. رب المشرق, n ka masa min ma kɔrɔn ma don, n ka masa min ma tilebi ma don, masi ma kɛ إلا هو fo bɛna kɛ Alahu taala ye. E ka Ala minɛ wakila ka k'i jigi sɛmɛyɔrɔ ye. Ya Muhamadu, sabali fɛn kan man kafiriw bɛ ka tɔɔrɔ min f'i ye, ani i ma sabali a kan. I k'i datigɛ u la a yira datigɛna la جميلا min cɛ ka ɲi. Muhamadu, ka ne to yen ani nkalontigɛbagaw, an to ɲɔgɔn na, minnu kɛra nɛɛma dungew ye, e k'u makɔnɔ قليلا tumanin cenini. I k'a dɔn nɛgɛjɔlɔkɔw bɛ anw masa yɔrɔ, tasuma b'an yɔrɔ, n'o ye jahimi tasuma ye. Dumuni b'an yɔrɔ sati min bɛ da min bɛ ja adamaden kɔnɔrɔ, lasaba b'an yɔrɔ أليما min bɛ maa dimi. Don min ni dugukolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ ani kuluw bɛ yɛrɛ yɛrɛ, don min olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ كثيبا njɛnjɛn tintin ye, مهيلا min bɛ ka yuru ka bɔ ɲɔgɔn san na. Anw masa ye ciden ci ka taa aw ma nkaw ma, o ye seere ye aw ma alikiyama don. I na cogo min, i n'a fɔ cogo min, n'an ye ciden ci ka taa Firawuna ma, Firawuna ye kutali kɛ arasula ciden kɛ yamarukan na, n'o ye Musa ye. O kɛlen, anw masa ye Firawuna minɛ minɛni na وبيلا min ye minɛni gɛlɛn ye. Cogo jumɛn don n'aw bɛ se ka siran? N'aw kafiriyara, aw bɛ se ka siran don na cogo di? Don min bɛ denmisɛnnin ncinin kɛ شيبا sijɛ ye, sankolo منفطر o kɛra cifɛn ye ni don min na. Ala ka layidu kɛra ni don in nali ye ka dɔgɔ ka tɛmɛ n'i ye su tila saba ye fila kan walima n'i ye su tila fila ye tilancɛ kelen bɛ fɛn dɔ min ka dɔgɔ ka tɛmɛ o kan walima n'i ye su tila saba ye i bɛna fɛn jɔ min ka dɔgɔ ka tɛmɛ a sulusu kan jamakulu yɛrɛ bɛn mina lɛzina kabini maaw la maa minnu faralen b'i kan o fana b'o cogo la maa tɛ se ka su bɛɛ kɛ don bɛɛ k'i bɛ bato la o tɛ se ka kɛ o aa don dɔ i baara dɔ kɛ min b'i dɛsɛ aa don dɔ bɛ sunɔgɔ don dɔ farigan b'i sɔrɔ n'i taara taama o y'a tɔ kelen gɛlɛya la taama sɛgɛn ka bon n'o kɛra i bɛ se ka min bɛɛ kɛ i tɛ se k'o kɛ parce que i ye min layidu ta n'i bɛ to k'a kɛ ni bana de y'i bala a la walima kɔrɔ nan'i bala a la su o su n'i b'a sɔrɔ i bɛ arakan kɛmɛ kɛmɛ seli n'i nana bana hali i se k'i sigi n'i sigi i bɛ se ka dɔ wɛrɛ seli fila ko i sigilen i bɛ fila min seli u bɛ kɛmɛ de baraji d'i ma o ye. O an b'a fɔ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ye minnu kɔrɔlen don kan'a fɔ k'i bɛ nafila diyagoya masa min ye sigi nɔgɔya i ye k'a fɔ k'i k'i sigi k'a kɛ o masa la mɛ i k'i sigi k'a kɛ e kan'a fɔ k'i b'a diyagoya. Allahu akbar wallahu Allahu ta'ala Allahu ta'ala de bɛ su latigɛ ale de bɛ tile latigɛ ale de bɛ tile kalama ale de b'a jate dɔn ale de bɛ su kalama ale de b'a jate dɔn Ala y'a dɔn an ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu lanto aw tɛ se ka su jate ka lɛri kelen fɔ ko nin don y'a sɔrɔ mɔnturu ma na a y'a sɔrɔ mɔnturu ma na mɔnturu man dilan fɔlɔ n ko Ala kɛra kosɔn Ala hinɛna ka fɛn caman d'an ma Ala kɛra kosɔn k'avion yɛrɛ ka wuli ni maaw ye a kɛra sɔn hamawula bangenen de kɔ sɔn hamawula ni sɔ silamɛ kelen k'o kɛ ɲɔgɔn ye avion sɔrɔla ka pan ka mɔgɔ ta ka mansi tigɛ ka na ka na ka bɔ Faransi ka na Angleterre 1912. Allahu akbar ala natumi minɛ aleikum aw ma aw ka fɛn kalan tayasara ni min nɔgɔyara kabini kuran la i bɛ se ka min kalan ka seli n'a ye dɔw tun bɛ yen su o su bɛ kuranɛ bɛɛ kɛ nafila ye Seyidina Usumani tun b'a bɛɛ kɛ nafila ye Sɔgɔma Lamini tun bɛ Sɔgɔma Alahu nɔfɛ a tun b'a bɛɛ kɛ nafila ye n'a y'a ta a bɛna n'a ye ka arakan fila taa ban ka bɛn Iza Nasrullahi ma Iza Nasrullah arakan fila bɛ bila yen n'a ye salamu bila wuli ka bɔ tabati ka taa dugu ma o ye a b'o kɛ witiri ye arakan kelen su bɛɛ kuranɛ bɛ kɛ arakan saba. Ayi ni anw bɛ ka min kɛ n'an m'a sɔrɔ dɔrɔn a bɛ miniti duuru d'an ma an b'o fara a kan parce que n'a ma kɛ ten sini bɛ yen sinikɛnɛ de ye kuranɛ dafali ye i k'o dɔn an dun tɔ ka ca fɔlɔ hijibu fila ni kɔ de b'an ɲɛ halisa. Allahu akbar alima Ala y'a dɔn an ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu sayakunu marada banabagatɔw bɛna kɛ aw silamɛw la maa wɛrɛ bɛna aw la yadribuna olu bɛ taama dugukolo kan olu bɛ ɲinini kɛ min fadlillah Ala ka fusamandiya n'o ye jagokɛlaw ye maa wɛrɛw bɛ yen yuqatiluna olu bɛ taa jihadi kɛ Alahu taala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ n'o ye kɛlɛkɛlaw ye bon silamɛya dɛmɛna ni nin de ye. Sufɛ nafila ka si ɲɛna walima i bɛ su tila fila ye walima i k'a tila saba ye fila i b'o kɛ bato la ka tilancɛ dɔrɔn de sunɔgɔ walima i b'a tila fila ye ka tilancɛ de sunɔgɔ walima i ka su bɛɛ dɔn komi adamaden ka ni ka hakɛ b'i kan silamɛya dɛmɛna tan de a nana b'o la ka na kɛ arakan fila sɔgɔma fɛ arakan fila wula fɛ a tora de kan an ma Khadija fatura k'a to de kan ka na b'o la fara seli duuru ka na. Ala ko cogo di aw ka fɛn kalan fɛn min n'o nɔgɔyara o kuranɛ la silamɛ aw ka farilaseli duuru aw k'o jɔ aw ka jaka di aw ka ala dɔnɔ aridan dɔnɔ na dɔnɔ min n'o cɛ ka ɲi fɛn min n'a y'o kana k'o bila aw yɛrɛkun ɲɛ kabini hɛrɛ la tajidu a b'o sɔrɔ indala ala yɔrɔ o fɛn sina in o hɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ i ye min kɛ kan a ka bon a jira n baraji la ka tɛmɛ i ye min kɛ kan silamɛ a ye yafa ɲini Alahu taala fɛ k'a dɔn Alahu taala ala ye yafa masa ye rahimu hinɛ masa don. Ni mudassir ko ko sura in ye manga do khamsun wa khamsuna aya aya bi duuru ni duuru de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma labɔlen tigi ye Alahu taala ye arahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ya e bidini melekelen tigi e ka wuli k'i jɔ e k'i ka maaw lasiran i ma la fakabir i k'i ma bonya ka bɔ filankafoya ma fini min b'i kan na fatahir i k'o saniya ka bɔ sɔbɛ ma sɔbɛ e k'i yɔrɔ janya o la n'o ye jo ye e kana fɔnsereya maa ma tastakthir min ka se ka caman sɔrɔ ka far'i kun i ma kosɔn fasbir sabali ala kosɔn tuma min n'u na fiyɛli kɛ buru la buru fiyɛ don o don na o ye don ye asirun min ka gɛlɛn kafiriw ma kafiriw ma ghayru yasirin o ye nɔgɔya fɛn tɛ n'a ye zarni e ka ne ala to yen ni maa to ɲɔgɔn na ne ala yɛrɛ ye maa min da n b'a da ka na diɲɛ yɔrɔ dɔ ma a kelen don n ye nafolo caman di dangaden ma n'o ye Walid ibn Mughira ye nafolo min n'o ka ca n ye denkɛ caman d'a ma suhuda n'olu bɛ se ka taa jamalajɛ yɔrɔw la o mahatu n ye fɛnsɛnni kɛ dangaden n ye balo ni sini den na fɛnsɛn dan bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔ a bɛ k'a nata ani azida ko ne ka dɔ fara a kun kala n tɛ n kɔni bɛ kɛlɛ kɛlɛ ala kɛra de ye Allahu akbar i k'a dɔn dangaden ale kɛra ani danma kana gɛlɛn ye ayatina masa kuranɛ ayaw la wajibi don bɛna wajibiya sawudu kulu yɛlɛli la sawudu kulu kulu dɔ bɛ jahanama ko sawudu kulu nugulenba don niyɔrɔ t'a la i bolo t'a bɛn u bɛna kafiri de ka ni den jɔlen b'a jigin o ka yɛlɛ n ka cɛ o bɛ yɛlɛ cogo di n'a ye nasa ka taa firi dali a bɛna bin u bɛ d'a kun a bɛ nasa ka yɛlɛ firi ale b'o kɔnɔna mɛlɛkɛ min ale tɛ sɛgɛn o baara la mɛlɛkɛ tɛ sɛgɛn ale gosili la. Silamɛmuso dɔ ye wari di ka na a ye wari di ma ko a ye 500 di ko n'a di ne ma ko n'a dira ma ko n k'a fɔ k'a k'a ma wa ciden nana ni 500 ye ala sago i sago innahu i k'a dɔn dangaden a y'i miiri a bɛna min fɔ kuranɛ ma a ye kuranɛ min mɛn ala kira la a ye nkalon labɛn a yɛrɛ kɔnɔ u y'a danga cogo jumɛn don a dara n'a y'i sigi k'a bɛ nkalon labɛn o tɛmɛnen kɔ u y'a danga cogo min n'a y'i sigi k'a bɛ nkalon labɛn ka da kuranɛ la o tɛmɛnen kɔ a ye filɛli kɛ maaw ɲɛda la o tɛmɛnen kɔ a y'a ɲɛ sisi a y'a a dɔ fara ɲɛ sisi kan o tɛmɛnen kɔ a y'i kɔdin ka bɔ limaniya ma a y'a yɛrɛ kuncɛ bonya ka bɔ alakira nɔminɛni ma ala jugu in ko ko kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye ila sihirun ko fɔ kɔrɔtɛ don o bɛ min duni ka bɔ kɔrɔtɛtigiw ma kuranɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa qawlul bashari ko adamaden ka kɔrɔfɔ don wajibi don n bɛna dangaden don sakara sakara jahanama so kɔnɔ mun y'i ladɔnniya sakara jahanama so ye jumɛn ye walahi ni fɛn o fɛn n'a ser'o ma a tɛ fɛn to a tɛ fɛn a tɛ kolo to a tɛ bu to a tɛ fasa to a tɛ kolo to a tɛ sogo to a tɛ fasa to lawahatun lawahatun sagara jahanama so kɛra jɛyalibaga ye lilbashari adamaden farikolo ye n'a bilara farikolo finman ta ka bɔ sogo da la fɔlɔ Ka sogo jɛman bilalen to fɔlɔ. Allahu akbar. عليها 19. Malika cɛ 19 de bɛ ka jahanama garidi. Nin fɔra yɔrɔ min kɔrɔ, he Abul Asad bi ala jugu ye kulda. A ko ma n ka waati tiɲɛna. Malika cɛ 19. A ko n'a b'a jija 9 na, a bɛ 10 to ne bolo, walima ne bɛ n jija 9 na ka 10 to a bolo. A ko aw kafe bɛɛ ka jɛ 2 la, aw ka 17 to ne bolo. A ko ni nana. Kɛmɛ duuru duuru n ka cɛkɔrɔbaw ma. Awɔ, mɔgɔ 4 don. Ayiwa baasi tɛ. Dɔ de ye misi d'a ma a k'a faga ka na n'a ye ka na sogo la, tɔgɔ kana fɔ. Nin ye dalasi 2000 bila ka na. Cɛkɔrɔba 4 min bɛ n kɛrɛfɛ, Ba Tarawele, Ba Abdulayi, Buwakɔnɛ, Bajan, k'aw kelen kelen bɛ 500 500. Mori b'a lajɛ n'i ka wari bɛ n'a ka falen bɛ se ka bɔ o la. Silamɛw dɔ ka cɛsirijala binna. Musow fan fɛ, musow aw fan fɛ, dɔ ka cɛsirijala binna yen, wari b'a kɔnɔ. Wari in cɛsirijala in tɔmɔnen don, a b'an bolo yan. N'a y'a sɔrɔ muso min ta don, i bɛna i bɛ explication di, fɛn min b'a kɔnɔ i b'a ɲɛfɔ, a bɛ bɔ ka d'i ma. Aw muso kɛnɛmamɔgɔw, cɛsirijala de bonna aw fɛ yen, o wari b'a kɔnɔ. Baasi tɛ. Nin ye 4000 5,000 ye. وما جعلنا أصحاب النار jahanama kɔnɔ mɛlɛkɛ minnu bɛ k'a garde an m'olu kɛ dɔwɛrɛ ye illa malaikatan f'an y'a kɛ mɛlɛkɛw de ye, adamaden tɛ s'olu la. Ayi, adamaden tɛ s'olu la, adamaden tɛ s'olu la. وما جعلنا عدتهم o jate min filɛ ka fɔ nin ye, anw m'o kɛ إلا فتنة f'an y'o kɛ jarabina de ye للذين maaw ye, maa كفروا minnu kafiriyara. ليستيقن الذين An ye jahanama gardien k'a kɛ 19 ye, an y'o fɔ mun kosɔn? Maaw ka danganiya sɔrɔ. أوتوا الكتاب O ye kitabu di yahudiya minnu ma, parce que min filɛ ka fɔ ala kira ye kuranɛ kɔnɔ, o de bɛ tawure, o de fɔlen b'o ye tawureta kɔnɔ. Allahu akbar. ويزداد الذين Ala ye jate in kɛ mun kosɔn? Minnu ka jidi آمنوا maa minnu limaniyara إيمانا ka dɔ fara u ka limaniya kan. ولا يرتاب الذين Maaw kana siga utul kitaba, kitabu dira maa minnu ma, والمؤمنون minnu kana siga. وليقول الذين An ye nin kɛ mun kosɔn? Maaw k'a fɔ في قلوبهم مرض bana siga siga bana bɛ maa minnu dusukun na والكافرون ani kafiru, fo olu k'a fɔ maa da fɛn kelen bɛ jumɛn don n'ala y'o laɲini yaada ni nin jate in ye masalan k'o kɛ ntalen ye. Ala bɛ maa lafili ni maa min lafili y'a ja nin cogo in de la, ويهدي من a bɛ maa yɛrɛ kana yasa ni maa min kana ni y'a ja. وما يعلم جنود ربك Maa si tɛ i ma ka kɛlɛbolo dan dɔn. إلا هو. Bamanan k'ale ala yɛrɛ ye الله أكبر. Kɛlɛden bɛ ala bolo. Ntɔn y'i kun sɔn ma sisan, mankan ma ban, bɛɛ bɛ tila i darɔ na, o ye dɔɔnin fiɲɛ ma na fɔlɔ. Ala m'an kisi o ma. Allahu akbar. وما هي Ma hiya وما هي wa ma hiya sakara ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا ذكرى i k'a sɔrɔ wajuli don lilbashari adamaden ye. كلا Naamu, tiɲɛ don. والقمر N ye n kali kalo la, والليل n ye n kali su la. إذا Iz إذ wagati min adbara, ni n kalo y'i ɲɛsin والصبح ni su y'i kɔ don ka taa Ko subuhi n ye n kali sɔgɔmada la. Iza tuma na min asfara n'a ye yeelen bɔ mɔgɔw ye. Kali yɛrɛ jaabi ye jumɛn ye? I k'a dɔn sakara. Balawuba minnu bɛ Ala bolo olu so kelen don. Sakara. La hawla wala. Balawuba minnu bɛ Ala bolo. O so kelen de ye sakara ye. Nadiran. Nadiran kɛra bagabagalibaga ye. Lilbashari. Adamaden adamaden ye. Liman. A bɛ maa ye. Shaa. An ye sakara ko fɔ n'a ye maa min ja. Minkum. Kabini aw adamadenw na. An yataqaddama. I ka kana ka taa hɛrɛ kɛ kɛnɛ fili kɔrɔ. Aw yataakhara. Walima n'a ye ja n'i b'i kɔtɔrɔma bɔ ka taa kafiriya kɛ kɛnɛ fili kɔrɔ. Kullu nafsin. Ni o ni rahinatun bɛɛ ye tɔnɔmada ye. Fɛn kun kɔrɔ. Kasabat. I mana baara min kɛ o bɛ minɛ o kosɔn. Illa li ashabil yamin. Aa fo n'a kɛra kinibolo dongo ye n'o ye muminu ye. Olu bɛ alijinɛ forow kɔnɔ. Yatasaaluna o bɛ ɲɔgɔn ɲininka. Anil mujrimina ka bɔ filankafow ka lahalaw ma. O b'a fɔ kafiriw ma mun ye aw don. Sakara jahanama ko so kɔnɔ. Kafiriw b'a fɔ. Anw ma kɛ. Anw ma kɛ selibaga ye. Anw ma kɛ. N'an bɛ misikinidenw ladumuni. Anw kun kɛra. An bɛ cogobali kɛ nkalon nɔ. Ka fara cogobalibagaw ma. Anw kun kɛra. An bɛ nkalontigɛli kɛ. Yawmiddin ni alikiyama ko don ye. Ko danganiya nana man n'o ye saya ye. Shafaatu shafi'ina suradun ka suradun m'olu nafa. Fama lahum mun b'u ye. Muridina n'u kɛra kɔdibaga ye ani tazkirati ka bɔ waajulikɛbaga ma n'o ye kuranɛ mun y'a t'u t'o lamɛn. Ni waajulikɛla b'a fɔ k'a bɛ waajuli kɛ kafiriw kɛrɛfɛ a bɛ kɛ i bɛ kafiriw ye a bɛ k'i ɲɛna ko kɔkolo faliw don. Min ye kungo kɔnɔta ye farila n'o bolila min kasi warati wariba boli kasikan ye o kuma bila ni waajulikɛla sigira ɛ kafiri kɛrɛfɛ han ni waajuli dɛmɛ a bɛ wuli kelen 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 komi ni wariba donna kuma ɛ faliw rɔ kungo kɔnɔ faliw rɔ bala o kuma bila adamaden kelen kelen bɛɛ b'a nata an minnu kabini kafiriw la o ka ale sɔn sofan gafe la min dayɛlɛlen bɛ k'a f'a ye ko bɔn nin minɛ i ka nin kalan wa tugu Muhamadu kɔ ni an y'o de f'i ye n'o b'a kɔnɔ o tɛ kɛ waajulila de b'i waaju a b'i waaju ni kan min ye maa kunnandi ni kunnango bɛɛ b'a mɛn nka taa kuranniw bɛ taa sira fɛ ala maa n'aw kana na bala o kuma bila kafiriw tɛ siran lahirata lahara lazaba ɲɛ naamu tiɲɛ don i ka dɔn kuranɛ min filɛ kuranɛ in ye waajuli ye o de kosɔn mɔgɔ min n'a ye maa min ja i n'i yɛrɛ waaju ni kuranɛ ye walayi a tɛ se ka waajuli minɛ illa an yasha Allah fo n'a jara Allahu taala ye ala na kan ka siran maa min ye o de ye ala ye yafa tigi ye ala de ye ni alikiyama ko fɔ suran ye makiyatun makan don arba'un aya 40 de bɛ suran in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye ne nɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don ne bɛ n kali ni alikiyama don ye ne bɛ n kali ni min ye alawa min kɛra jalakilila juguya a tigi la n'adamaden n'ala b'i fɛ i yɛrɛ de bɛ se k'i yɛrɛ jalaki n'i ye baara jugu kɛ n'i nana n'i da so kɔnɔ dɔrɔn i bɛ ɛ cɛ i ma dɔn i ye cɛkɔrɔba lankolon ye e k'i denw filɛ denmisɛnninw bɛ taa misiri la e cɛkɔrɔba lankolon tɛ taa misiri la han i ni b'o f'i ye n'i y'o ni adamadenw y'o sɔrɔ dɔrɔn o tuma i ye i ye i ye i ye waajulibaga ɲɛnama sɔrɔ i la i ka tugu a kɔ dɛ. Allahu akbar. Yala adamaden kafiri b'a bisigiya wa hali k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu lan najma idamahu ale kolokolon k'o fara ɲɔgɔn kan anw tɛ s'o la wa walahi an bɛ se k'o kɛ anw ye sebaga ye ala ni ma an nusawiya ban a bolokɔniden minnu carinna k'o dakɛɲɛ an bɛ se k'o kɛ dugukolo ye bolokɔniden min dun k'a cari ne b'a kunun k'a bɛɛ tile a cogo la aliman dɔgɔtɔrɔ dɔ donna silamɛya la a kɛlen ka nin kuranɛ aya de ye ko ja ko empreinte bɛ kuranɛ kɔrɔ adamaden bolo si min bɛ adamaden bolo la adamaden o adamaden bɛ si ta ni nin wale fɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛ bɛɛ Allahu akbar. O kuma bila. Adamaden b'a laɲini k'a bɛ nkalon tigɛ a ɲɛ a yɛrɛ ɲɛ n'o ye alikiyama don ye. A bɛ ɲininkali kɛ waati jumɛn don yawmul qiyamati alikiyama don in bɛ kɛ tuma min ni ɲɛkisɛ n'o kami kami na tuma min tuma min ni kalo n'o ɲɛ tusera n'o ye tile fara ɲɔgɔn kan ani kalo adamaden b'i kanto o don na ayina al-mafaru ko boliyɔrɔ min boliyɔrɔ ɲini kɔni dabila la wazara jigi sama yɔrɔ tɛ n'i bɛ taa dugu ye al-mustaqarru sabati yɔrɔ yawma idin o don na ila rabbika o bɛ ka taa i maden ma o bɛ adamaden kibaruya alikiyama don na bima ni fɛn ye a ye fɛn min kana ani a ye fɛn min yakaru o kuma bila adamaden a bɛ kɛ seere ye ala nafsihi a yɛrɛ kun kan hali n'a y'a ka luzuraw bɛɛ fili o tɛ nafa ɲɛ a ye. Ya Muhammadu kan'i ne lamaga lamaga ni kuranɛ ye sani Jibirili ka tila kalan na mɔgɔ tɛ ka goniya bihi ni kuranɛ ye k'a kana taa k'i dan a fara ɲɔgɔn kan o b'anw masa de kɛ i kɔgɔ disi la k'i lakala a la o b'anw de kan tuma min n'an ye kuranɛ kali i ye e ka nɔminɛni kɛ i bɛna juru ka kalankan ye k'a nɔminɛ o tɛmɛnen kɔ a walawalali o b'anw de kɛ i ye naamu tiɲɛ don o kuma bila aw adamadenw bɛ diɲɛ teliman in de kanu a bɛ lahara ye k'o to yen wujuhun ɲɛdaw bɛ alikiyama don olu nɛɛmalen bɛ nadiratun kɛra filɛlibaga ye ka taa mamaya yɛrɛ baliman faral'olu kan ɲɛdaw bɛ alikiyama don basiratun o ɲɛ sisilen bɛ ɲɛtigi in b'a danganiya sɔrɔ a ɲufa ala faqiratun balaw bɛ adamaden kɔkari k'u bɛn'o baara kɛ n'a ye fakara ti di adamaden kokolo ye balaw min b'o kari o ye fakira ye. Allahu akbar. Naamu tiɲɛ don tuma min ni sera ŋɔnɔfili la maaw nan'i kanto maa minnu bɛ sabaatɔ kɛrɛfɛ jɛni don n'o bɛna an ka su saliwan ye sabaatɔ yɛrɛ y'a danganiya sɔrɔ k'a fɔ ale filɛ lahala min kan ko nin de ye diɲɛ bila lahala ye senkala ɲagamina ni senkala ye n'a y'a ta k'a da kɛrɛfɛ zɔn b'a ta ka bɔ a kan a b'a ta k'a da a bɛ ɲagami ɲɔgɔn na alimasaako ni samayɔrɔ o don ila rabbika bɛ ka t'i maden ma ayiwa e ni bɛna bɔ a y'a sɔrɔ ale ma a ma tiɲɛtigiya a ma seli masa a ye nkalontigɛli kɛ ni kuranɛ ye a y'i kɔdin ka bɔ limaniya ma o tɛmɛnen kɔ a bɔra a ka baroda la ka taa somɔgɔw ma e ta ma pa a bɛ k'i jangamu ka taa dulokiba b'a kan na a bɛ k'i jangamu n'o ye ka taa komi ale de ta ye diɲɛ ye a ma waajuli minɛ saya sera ale tigilama ma o cogo la ala ko cogo di malika b'i kanto nin de ka kan laka e jɔn kunna n'i ye nin sacogo in de ka kan n'i ye sigini de ka kan n'i ye o tɛmɛnen kɔ nin de ka kan laka n'i ye fawula sigini de ka kan i ye yala adamaden y'a bisigiya wa o k'ale to sudan gansan k'a kana bɔ seli a kana b'i ka sun k'i bagan laban bila dɔrɔn ko démocratie. La ilaha illallah Allahu akbar. Alam yaku yala adamaden ma kɛ wa maniji ye n'o bɔra cɛ dɔ maniji la n'o bɛ maniji in suuru den so kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ maniji in kɛra jeliji ye ala ye adamaden da fasawa k'i dakɛɲɛ a na nɔɔniya fila bɔ kabini maniji na den cɛ ni muso walima cɛ kelen walima muso kelen cɛ ani muso masa min ye mani da k'a kɛ nin ye k'a kɛ adamaden ye k'a labɔ ka na yala o masa ma kɛ wa se masa ye ni ma an yuhyi al-mawta ka su ɲɛnamaya bala ala bɛ so la suratul insan ni adamaden ko fɔ sura ye Madinɛka don walima Makanka don, a bɛɛ lajɛlen aya 31 de bɛ sura in kɔnɔ. N ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. N ye nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye. Arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Hal ata hinu, yala tuma waati tuma nana adamaden kan kabini wagati la san 40 tɛmɛna, lam yaku, adamaden kun ma kɛ shay'an foyi ye mazkura min ni maa b'o ko bɔ. U y'an fa Adama bɔgɔ fara ɲɔgɔn kan k'a nɔɔni k'a bila, ka bɔgɔ nɔɔni k'a bila, bɔgɔ nɔɔni k'a bila, a ye san 40 kɛ ten. O y'a donnen toli la, o nana b'o la k'a sawuraya dilan k'a da, a ye san 40 kɛ ten. Ɔhɔ, a bɔgɔ tonni san 40, a bɔgɔ nɔɔni san 40, ka na sawuraya dilan k'a bila san 40, san 120. Awɔ, bɔn a y'an fa Adama da o kɔnɔ ka tila k'a yir'i la ko ale bɛ se ka san 120 kɛ tile 120 ye. A bɛ san 120, a b'o kɛ tile 120 ye. O tile 120, o ye ni n bɛ kɔnɔ ta, mani bɛ tile 40 kɛ. Ni tile 40 banna, a bɛ kɛ sogokuru ye tile 40, ni jeliji ye. Ni jeliji banna tile 40 na, a bɛ kɛ sogokuru ye ka i sawuraya bila tile 40, aw bɛ tile 120 ma. Bɔn, o tile 120, o bɛ bɛn kalo joli ma? Bon, e b'a ye kuran dafa don, i b'a fɔ i b'a sɔrɔ bɛɛ yan. A bɛ bɛn kalo 9 ma. Ɔhɔ, tile kɛmɛ ni tile 20, o ye kalo 4 ye. O tuma ne ka taa i ka to i ba dɛbɛ kɔnɔ ni fiyɛlen kun i la ka taa se kalo 9 ma, n'i y'o tile jate, o bɛ taa bɛn 270 ma, tile 270. Bɔn, n'i y'o jate, Ala tɔgɔ dɔ bɛ yen, o bɛ taa bɛn o ma, o ye Karimu ye. O de kosɔn an bɛna s'a ma duguma suran na, a tɛmɛ an bɛna s'a ma. Ma gharraka bi rabbika alkarim. Bon, k'a sɔrɔ a ma ɲɛ dɔn, i b'a kale, i bɛ tɛmɛ a kan, a ɲɛ dɔn, o b'a fɔ ko cɛ, kalo 9 denni, mun y'i bila Ala la? Allah, kalo 9 den, mun y'i bila Ala la? An ka taa. Inna, anw masa, an ye adamaden da kabini mani ji la min ɲagaminen bɛ, an b'a jarabi. Aa, ni nana diɲɛ, i bɛ jarabi, ni jarabi de bɛ ɲɔgɔn sa dɛ. I mana na dɔrɔn, jarabi fɔlɔ-fɔlɔ ye o bɛ i kunbɛn ni muru ye k'i bara tigɛ fɔlɔ. O y'i ni ba faratɔ ye ɲɔgɔn na, bara de fɔlɔ bɛ tigɛ. N'a y'a sɔrɔ ni musokɔrɔba min y'i bara tigɛ, n'o kɛra kɔnɔnajugu ye dɔrɔn, i taatɔ lahara sisan. N'o ye bara tigɛ ni murunzoma ye, i bɛ taa lahara, tetanɔsi b'i faga. Allahu akbar. Anw masa ye adamaden kɛ mɛnnibaga ye, yelibaga ye. Anw masa, an ye adamaden kana asabila, ka bila sira kan. N'a ko asabil, sabilul khayr bɛ k'o ye, asabil sabilul sharri bɛ k'o ye. Bɛɛ b'o dɔn, min ka ɲi denmisɛn bɛɛ b'o dɔn, min man ɲi denmisɛn b'o dɔn. Ni denmisɛn ye tiɲɛni kɛ, saya boli k'i dogo. Allahu akbar. Amma adamaden ka kɛ barika dabaga, ka kɛ mumini ye walima ka kɛ kafiri jugu ye, n'o ye fitiriwale jugu ye Ala ma. Anw masa, n'i kɛra kafiri, anw masa ye nɛgɛjɔlɔkɔ labɛn ka bila kafiriw ye. An ye siyɛnniw labɛn ani tasuma min bɛ maa jɛnɛ, an y'o labɛn ka bila kafiriw ye. Ɲumankɛlaw sa, mumini ɲumanw, olu bɛ min dulɔ wɛri falen na. Ji min bɛ kɛ ka dulɔ in ɲagami, o kɛra kafuru ji de ye. N'i ma kafuru dɔn, o ye kɔfolo ye. Ala ka jɔnw bɛ min o kɔfolo in ji la. Ala ma dira an ma, o bɛ ji.